Wakati mun kɛrɛnkɛrɛnnen don kunnafoni di kama Cherifla tele la ni o tuma selen an ka foli ni waliɲumandɔn bɛ aw ye ni tuma in b'a sɔrɔ aw minnu bɛ lajɛli la walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni a tuma selen bi bamanankan kunnafoni n'a kumabaw filɛ ni alimami minnu garisigɛ donna dɔnta kawriya kalan na Maroc jamana kɔnɔ o jɛkulu laban maaw taara Mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Jeudi Cherif Usman Madani Haidara fɛ Bangoni Janginɛbugu la Faransi wasaden minnu buruju bɔra Mali la olu ye tasibila kɛ k'a ɲɛsin Faransi finitigilakaw ani Mali finitigilakaw ma ka bɛn ni alamisa don Fevrier kalo tile 6 ye ninnu de bamanankan kunnafoni na kumabaw ye mun bɛna walawala aw ye sɔɔni kɔnɔna la ka foli kurakura k'a ɲɛsin aw ma Mali jamana ani Eminati ye sɛbɛn dɔ tɛgɛnɔbila ka bɛn ni Fevrier kalo tile 5 ye sɛbɛn mun tɛgɛnɔbila la a bɛna kɛ sababu ye ka kuranso dɔ jɔ Tigadugu Selenge mara la kuranso ye mun ta yɔrɔ bɛ kɛ tile baara in bɛɛ kɛra Mali ministre ɲɛma Dr Bubu Sise ɲɛna Amadu Kamara bɛ ɲɛfɔli caman kɛ a ko kunkan ni bolonabila sɛbɛn min kɛlen filɛ Mali jamana ni Émirats Arabes ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ ka tɛmɛ n'u ka cakɛda min ka baara ɲɛsinin bɛ kuranko ma n'o ye société émirati ye a na kɛ sabu ɲuman ye an ka jamana ma baw centrale électrique min jɔtɔ filɛ ni n'a musaka bi taa CFA miliyari 39 n'a nɔkanfɛn na a na kɛ sabu ɲuman ye wasa maliden kelenkelenna bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kuran sɔrɔ a sigiyɔrɔ la nɔgɔya la min la ɲininen don jamana ɲɛmɔgɔ Elhadji Boubacar Keita a n'a ka ministre ɲɛma Dr Bubu Sise fɛ n'o de ye ka maliden kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ko sɔrɔ k'a to a sigiyɔrɔ la bolonɔ bilara a sɛbɛn na n'a baaraw bɛ taa san 3 la ministre ɲɛma Dr Bubu Sise ka fɔ la ni baaraw kuncɛra a n'a to kuranko o tɛna kɛ gwɛlɛya ye maa si ma Mali jamana kɔnɔna na Mali jamana ni Émirats Arabes Unis ni ɲɔgɔn cɛ a ma jamuna kosɛbɛ ni bolonɔbila sɛbɛn hukumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko Mali ni Émirats Arabes Unis ni ɲɔgɔn cɛ ko bila ko tɛ wa u n'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sira caman fɛ wasa fɛn min ye sɔrɔ ni yiriwa o na se ka sabati togo min na an ka jamana kɔnɔna na Dr Bubu Sise a ye wele bila société émirati maaw ma u k'u ɲɛmada Mali jamana dɛmɛni sira fɛ sira wɛrɛw fɛ baw a y'a yira k'a fɔ ko Mali jamana bi se ka fɛn caman lase société émirati ma min bɛ kɛ nafasɔrɔ sira ye ka ɲɛsin u ma don nataw la Dr Bubu Sise ale ni société émirati ɲɛmaw u nisɔndiyalen ye nin bolonɔbila sɛbɛn kɛnɛ kɔnɔna na ka laɲini caman kɛ wasa min b'a to Mali jamana ni Émirats Arabes Unis ni ɲɔgɔn cɛ don nataw la olu kow bɛ se ka yakubaya ka kɛ hɛrɛba ye ka ɲɛsin an ka jamana ma Dr Bubu Sise a ka kɔrɔfɔ kuncɛliw la a y'a yira k'a fɔ ko baara min kɛlen filɛ nin ye a b'a ɲini ministri min ka baara ɲɛsinen bɛ kuranko ani jiko ma u ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ wasa nin baaraw kow bɛɛ lajɛlen bɛ se ka teliya cogo min na min bɛna kɛ nisɔndiyaba ye ka ɲɛsin malidenw ma min la ɲininen don jamana ɲɛmɔgɔ Elhadji Boubacar Keita fɛ alimami minnu garisigɛ donna dɔnta kawriya kalan na n'a baaraw kɛra Maroc jamana kɔnɔ o jɛkulu laban maaw taara Mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique maa ɲɛma groupement des leaders spirituels maa ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Jeudi Cherif Usman Madani Haidara fɛ Bangoni Janginɛbugu la ka bɛn ni Fevrier kalo tile 4 lutu siribe ka sɔrɔlen don karamɔgɔ Musa Fɔnba bɛ ɲɛfɔli k'a ko kunkan Onye Bangoni Janginɛbugu la Mali silamatɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba au conseil islamique du Mali maa ɲɛma Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Cherif Usman Madani Haidara ka denbaya la Cherifla duba kɔnɔ alimamiw fɛ alimamiw minnu ka dɔnta kawuriyara Maroc jamana kɔnɔ n'o bɛ kɛ a ma labanw ye a kun ye alimamiw fɛ ka na bani wale ɲuman dɔn ka laban k'a ka bilasiralikanw ɲini a n'a ka dugawu ka sabu kɛ zamzame yo a furadama wulikajɔ bɛn bɛ a fɛ fɛn min mɔ Muhammadul Mustafa diinɛ min dɔn bɛ ni hinɛ ni makari diinɛ ye o ka se ka sidɔn diɲɛma fɛ ɲɔn dɛmɛ dɛsɛbaatɔw dɛmɛni i n'a fɔ Muhammadul Mustafa y'o fɔ cogo min nɛɛma ni kisi bɛ a ye sinsin ka kɛ o kan a y'a ɲini alimamiw fɛ minnu ka dɔnta kawuriyara nin ye u jɔ yɛrɛ ye fɛn min ye Muhammadul Mustafa diinɛ a lasecogo ɲuman na sigidaw la u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la min bɛ se k'a to an ka jamana bi kisi ka bɔ silamɛya diinɛ faamu cogo jugu ma. Fina an bɛ an ka Sheikh Cherif Madani Haidara an b'a ka so la an nana a ka yɔrɔ la 5e promotion o nana a fo ka bɔnɲamasegi k'a ye
ka da kan a ye boɲɔ min kɛ ani a ye dɛmɛ min kɛ jamana ye diina yɛrɛ fanfɛla la ale ni kɛrɛnkɛrɛnyana a ye boɲɔ min lase imamu ma vraiment a ka kan an ka se a fɛ an ka foli ni boɲɛmasegi k'a ye donc ka duwawu fana ɲini a fɛ o de kun y'an nakun ye ka fɔlɔ ale la ka sababu kɛ ala ye jɔyɔrɔ min d'a ma bi n'o ye Haut Conseil islamique président ya ye donc o hukumu kɔnɔna na de an sera yan vraiment a y'an bisimila ka ɲɛ a y'an bonya a y'an wasa vraiment an nisɔndiyara kosɛbɛ wa a ye espoir ba d'an ma inshallah an ka siniɲɛsigi ta fanfɛla la welekan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin an ka mɔgɔw ma n'o ye imamu bɛɛ lajɛlen 500 imam welekan min bɛ n bolo ka ɲɛsin u ma o ye an ka ɲɔgɔn minɛ o de fɔlɔ ye an ka kɛ ba kelen fa kelen ye an ka dɔn k'a fɔ an de bɛ se ka jo bi ka kɛ jamana ka siniɲɛsigi diina silamɛya diina ta fanfɛla la donc vraiment an ka n'an sigi fana i n'a fɔ an ka seko y'a fɔ an ye cogo min na an ka baara kɛ an ka wuli an ka se an ka makɔrɔbaw ma an ka baara kɛ u nɔfɛ k'u ka baara tacogo ye o kuma na ka an seko bɛɛ kɛ pour que an bɛ se ka u ka siniɲɛsigi ta jamana yɛrɛ kɔnɔna na. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin hakilina ye min n'u donna jamana ɲɛmaw ni marakuma ɲɛmaw fɛ n'a kɔkɔrɔma don bɛ Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Cherif Usman Madana Haidara fɛ k'a sabu kɛ silamɛya kɔrɔlen don a yɛrɛ dumɛn bɛ min kan a dabɔkun de ye ka se ka hakilina kunbɛn hakilina min n'a mɛ silamɛya ta k'a kɛ bɔnɛ diinɛ ye ni niw bɛ ka tiɲɛ diɲɛ fan caman fɛ bi n'a hakilina jugu kolokolobaw ye a bara ta dali masa ye kangari gwɛlɛnda maaw ye ni bɔli la. Alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansar bolofara min bɛ Mande olu taara Mali silamɛw ka jɛkuluba Haut Conseil islamique ma ɲɛma groupement des leaders spirituels ma ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Cherif Usman Madani Haidara fɛ yen walasa ka t'u ka nisɔndiya yira la Burkina jamana ɲɛmaw ye jɔnjɔn mun d'a ma ani a ka Haut Conseil islamique ma ɲɛmaya Lutu Siribe ka sɔrɔlen don kumakan bɛ lase Kafunɛ Bacili fɛ. Nin bɔɲɛ min ni a bolodara Mande commune rural alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru fɛ ka ɲɛsin alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma an fa ani an karamɔgɔba a Seydi Cherif Usman Madani Haidara ma a kɛra ka sanga ni karamɔgɔ Haidara ka sugandili ye k'a bila Mali silamɛtɔn Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛmaya kunna ani Burkina taama sen fɛ waleɲumandɔn jɔnjɔn jalaba min ni o taara k'o kalifa la ka d'a ka cɛsiri baara sɛngɛbali ni ɲinɛbali kan faso jɔ baara la bɛɛ ni kelenɲɔgɔnya bɛ se ka sabati cogo min ani alisilamɛya diinɛ yɛrɛ kɔrɔtali la n'o jɔnjɔn dira Burkina Faso jamana ministre d'État fɛ jamana ɲɛma Rochmar Christian Kabore ka yamaruya kɔnɔ u ko a ma grade d'officier d'ordre de l'étalon ka da o bonya ninnu de kan Mande commune rural alisilamɛya dɛmɛtɔnw ka laɲini ye fɛn min ye ka se ka na jɔyɔrɔ kura di ani jalaba sɔrɔ in foli kɛ k'u ka nisɔndiyaw jira ani k'u ka kanu ni layidukanw kurakuraya ka ɲɛsin an ɲɛjɔyɔrɔba a Seydi Cherif Usman Madani Haidara ma. Ana ku yemi kada nya dan karamɔgɔ kan karamɔgɔ ye baara min kɛ a sara t'an bolo hɛrɛ tigi don lafiya tigi don mɔgɔ dusukun kobaga tigi don k'an dilan k'a ɲa komi ne man de cɛ n'a muso a bɛɛ n'ale bɛ karamɔgɔya hɛrɛ nɔfɛ ka dugawu k'an ye ka dugawu k'a yɛrɛ ye karamɔgɔ fo da t'an bolo dɛ kɔnsɛya min dil'a ma a diyara n ye komi a ne min fana dil'a ma Burukina a diyara n ye komi a ne a fo da t'an bolo. Ala ka ɲa taga d'a ma hali bi Ala ka bɛn a ɲa a n'a denw Ala ka barika don i la cɛman ni musoman Ala ka kɔrɔta da bɛɛ ma Ala ka ɲa bɛɛ a bɛɛ la Ala ka na kɛ ma jugu ye Ala ka na den kɛ ma jugu ye Ala ka na kominen bande Ala ka na juguba la fiyewu fo ka sa ni lakilaba ma an b'o ɲini Ala ni kira barika kɔsɔ an nisɔndiyalen kojugu k'an foni foni k'an lafiya a diyara n ye karamɔgɔ yeli diyara n ye dɛ n'an y'an ɲɛ la kan a ko an ɲa lajɛ alijinɛ de kan a n'a denw. An nana an ɲɛ da an karamɔgɔ kan ka duwawu ɲini an karamɔgɔ fɛ ani ka barika ɲini a fɛ a ka duwawu ka commune Mande ani diɲɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ani Ansaru bɛɛ lajɛlen an nana an ɲɛ da an karamɔgɔ kan o de kama an ka ɲɛ da an ka laadala ko don nka commune Mande yɛrɛ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka na ka bɛɛ kɛ globalement kelen ye ka na o fɔlɔ ye nin an ye nisɔndiya sɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ de parce que mɔgɔ ni nana karamɔgɔ fɛ yan kɔni ni ɲɛ dara karamɔgɔ kan waati o waati la a bɛ dusukura wɛrɛ don mɔgɔ kɔnɔ a bɛ cɛsiri don i kɔnɔ a bɛ jija don i kɔnɔ
parce que tiɲɛ yɛrɛ la an nisɔndiyara yɛrɛ de an ɲɛ da karamɔgɔ kan an bɛɛ nisɔndiyara an bɛɛ sewara o la weleli laban min bɛ ne bolo o kɔni o ye cɛsiri de ye o tɛ dɔwɛrɛ ye cɛsiri kɔ ani jija kɔ k'a fɔ an ka commune yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ani ansaru bɛɛ lajɛlen ɲɛna an bɛɛ lajɛlen k'an cɛsiri parce que an bɛ karamɔgɔkɛ min kɔni ye karamɔgɔ yɛrɛ kɛra mɔgɔ cɛsirilen de ani mɔgɔ jijalen karamɔgɔ ye baara min fana kɛ an bɛɛ lajɛlen y'a ye a dogolen tɛ mɔgɔ si la an nalen an y'an ɲɛ d'a kan ni ɲɛ da silamɛ ɲɔgɔn kan nisɔndiya de bɛ yen nɔ ani mumini ani mɔgɔ min kɛra sababu ye k'an bɛɛ lajɛlen kanda k'an bila ala ka siratigɛ tilennen kan o la n'i y'o ye vraiment mɔgɔ min kɛra sababu ye ka arijinɛ sira yirila o ye nisɔndiya ani bonya ani karama de alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ mali silamɛtɔn haut conseil islamique du mali ma ɲɛma mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du mali ma ɲɛmaba an fa ani an karamɔgɔba a seyd sherif usman marani haidara wasara ni bɔɲɛ ɲi bisimilaliw kɛlen kɔfɛ ka kuma ɲɔgɔnya nafama caman falen falen kɛnɛ baara kuncɛra ni duwawu don ye Faransi wasaden minnu buruju bɔra Mali la olu ye tasibila kɛ k'a ɲɛsin Mali finitigilakaw ani Faransi finitigilakaw ma ka bɛn alamisa don Fevrier kalo tile 6 ma. Tasibila in yɛrɛ kɛra Kati kan Sunjata Keyita ani Faransi lasigiden jabayɔrɔ la an fɛ Bamakɔ kɔnɔna la. Sadio Sidibe ani Nun Kone ka sɔrɔlenw don. Nin dépôt de gerbe in kun ye min b'a to danaya, lafiya ani bɛn u bɛ se ka segin cogo min na ka na Mali jamana kɔnɔ. A kun dɔ fana ye min ye min b'a to Mali ni Faransi ka teriya o bɛ se ka sabati cogo min na kosɛbɛ. An balimamuso ka fɔla ale ye maliyɛni nga a bɛ baara kɛ Faransi jamana kan a y'a jira k'a fɔ ko Mali ni Faransi ka teriya ko a bɛ senna kabini waati jan ka tila k'a ɲini a baaraɲɔgɔn député minnu bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ u fana ka nin hakilina kelen ta min b'a to Mali ni Faransi dɔ bɛ se ka fara u ka cɛsiri kan an'u ka balimaya kan cogo min na i n'a fɔ kabini fɔlɔ a bɛ cogo min na. Hakilina kun dɔ fana kun ye min b'a to ka tasibila kɛ k'a ɲɛsin Faransi sɔrɔsi minnu tora kɛlɛkɛ bon na Mali kunnabɔli ma ani maliyɛn sɔrɔsi minnu fana banna kɛlɛkɛyɔrɔw la min b'a to ka tasibila kɛ olu fana ye. An nana yan nɔ an n'an collègues minnu fana élulen no Faransi pour que k'a yira ni députés k'a yira maliyɛnw na k'a fɔ Faransi ni Mali cɛ teriya de don diya de don ka confiance kɛ Faransi militaires bɛ yan nɔ ka na Mali dɛmɛ an taara ka taga dépôt de gerbe kɛ ambassade de France la minnu sara Mali ye an nana fana maliyɛn minnu fana sara Mali ye k'a yira k'a fɔ anw bolo bɛɛ de ye kelen ye an tɛ mɔgɔ si bɔ mɔgɔ si la donc bɛɛ kan k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que kɛlɛ in bɛ ban cogo min an b'o sira dɔrɔn de kan o de y'a kɛ Denwulin n'o ye député ye ale de ye commission d'amitié France Mali ye ale n'a a collègues nana pour que ka n'a yira fana k'a fɔ bɛɛ de mobiliselen don a ko in na pour que kɛlɛ in bɛ ban cogo min na bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛlɛ in bɛ ban cogo min na kɛlɛ tɛ se ka kɛ Faransi ni Mali cɛ a kɛra cogo cogo Mali kelen tɛ se ka nin kɛlɛ in ban a tɛ Mali dɔrɔn kan terrorisme bɛ jamana bɛɛ de kan donc Mali kelen tɛ se k'a kɛlɛ ban donc Faransi de nana sinon tɔw bɛ yen o Faransi de bɛ ka n'an dɛmɛ donc an b'a yira de fana k'a fɔ Faransi bɛ yan nɔ ka Mali dɛmɛ de mɔgɔ minnu b'a fɔ k'a fɔ Faransi bɛ yan ko wɛrɛ la anw bɛna tiɲɛ dɔrɔn de bange parce que anw tɛ se ka nkalon tigɛ anw wolola Mali la a dɔw ye d'origine malienne anw tɛ se ka nkalon tigɛ anw bɛ dugu in fila bɛɛ de fɛ donc k'a yira k'a fɔ hali bi Faransi bɛ yan ka mɔgɔ wɛrɛw ɲini ka na mais minnu nana an dɛmɛ an b'olu de fɔ hali bi u kana k'an dɛmɛ mais an yɛrɛ de bɛ se fɔlɔ k'an fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ n'an yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan minnu nana juguya la an bɛ se k'u gɛn. Ni hakilina in fura kosɛbɛ maa min ni ale ye Faransi ni jamana wɛrɛw cɛlabɔ teriya baaraw ɲɛmaaba ye a jira k'a fɔ ko Mali ni Faransi ka teriya ko a bɛ senna kabini lawale ko nka ni Ala sɔnna ma Mali ni Faransi teriya ka tɛ se ka sa cogo si la ko sabula fɛnba de kelen bɛ an cɛ ni o bɛ tali kɛ danaya ani kanu a ye welewelema dage k'a ɲɛsin an balima maliyɛnw min b'a to Faransi ni Mali danaya in bɛ se ka to an ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na ani ka Faransidenw minɛ i n'a fɔ balima i n'a fɔ an maliyɛndenw bɛ ɲɔgɔn minɛ cogo min na i k'an balima ko sabula Mali dɔ ye Faransi cogo min na Faransi fana dɔ ye Mali ye o cogo kelen na ko hakilina in kunba fana ye min b'a to banbagati kɛlɛ o bɛ se ka kɛ cogo min na ka bɔ Saheli jamana kɔnɔ. Minnu bɛ an bɛ min f'u ɲɛna u fana ka jigin fan bɛɛ u ka taa fan bɛɛ ka taa kuma mɔgɔw fɛ ka kɛlɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ye parce que n'i tɛ fɛn faamuya o de bɛ na ni mɔgɔw tɛ ɲɔgɔn faamuya kuma wɛrɛw bɛ bɔ ko la mais ni tiɲɛ dɔnna tiɲɛ de bɛ banke donc u ka taa kuma mɔgɔw fɛ dugu kɔnɔ u ka bɔ fana ka t'u collègues ɲini minnu bɛ Faransi Union européenne ou bien ONU la ka t'u collègues ɲini elu ɲini pour que an bɛ kuma cogo min an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ min bɛ se min na o k'o kɛ pour que nin kɛlɛ ka ban. An bɔ hakili jigi k'a fɔ kɛnɛ in kun cɛra ni tasibila ye ni o ye dépôt de gerbe ye ni a kɛra Kati Pied de Martyr la kan Sunjata Keyita kɔnɔ. Cour d'assises ye yɔrɔ min ni bingalikɛlaw suɲɛnikɛlaw mafalaw o n'a ɲɔgɔnnaw ka kiiri bɛ tigɛ yɔrɔ min na
yɔrɔ dɔ don fana olu de bɛ se ka yamaruya di ko ka maa fa n'u b'a fɔ a ma ko peine de mort. Basina Sutura ani Ibrahim Kulibali ye ɲinini kɛ a ko kun kan. D'assise sariya kulu de sariya kulu min chargelen no min ɲɛsinlen no ka kojugu dantɛmɛ walew ka olu kiri parce que walew ye saba ye sariya la waleya fitininw bɛ yen min tɛ bɛn sariya la fitininw bɛ yen manganiw bɛ yen n'o ye camancɛtaw ye n'a bɛ fɔ o ma ko délit o fitinin ninnu a bɛ f'olu ma ko contravention de saint police camancɛta ninnu a bɛ f'olu ma ko délit donc maintenant belebelebaw kabayɔrɔ a belebelebaw a bɛ f'olu ma ko crime donc crime ninnu cour d'assises bɛ olu de juger justice wɛrɛ foyi tɛ se k'o juger cour d'assises de b'o juger cour d'assises dun ye min ye o ye juge sariyatigɛlaw ka jɛkulu de ye kulu min bɛ sigi a tɛ sigi waati bɛɛ san kɔnɔ a bɛ sigi waati 4 ɲɔgɔn na pour que walasa ka kojugu ninnu juger voilà o kulu in a fɔra ma ko cour d'assises bon kulu in kɔnɔna mɔgɔw n'a o ye composition ye kulu kɔnɔna mɔgɔ ye kɔnɔna mɔgɔ ninnu juge yɛrɛ minnu ye sariya kalan ni o nomera ka kɛ juge i n'a fɔ magistrat olu ye mɔgɔ 5 ye assesseurs jamana kɔnɔ mɔgɔ ladiriw hali n'u ma sariya kalan minnu ni hakili mɔgɔ hakili sigilen ani mɔgɔ ladiriw olu bɛ woloma ka bɔ mɔgɔ dɔw cɛla ka na olu ye mɔgɔ 4 olu bɛ fara juge 3 kan ka fara procureur ka ministère public procureur kan procureur général kan voilà o de ye cour d'assises non olu tɛ se ka juger parce que fɔlɔfɔlɔ la cour d'appel kelen de tun bɛ yen Bamako ta yen Mali bɛɛ lajɛlen ye cour d'assises kelen de tun bɛ yen cour d'appel kelen de tun bɛ yen donc o kɔrɔ ye cour d'assises kelen de tun bɛ yen donc une loi de février 1988 donc Musa tile la donc o nana loi dɔ ta ka cour d'appel kɛ 3 ye dɔ bɛ Kayi dɔ bɛ Mopti mais Bamako ta o bɛ Bamako district Kulikɔrɔ région Sikaso région o bɛ olu ani Segu région donc o bɛ o kojugu ninnu kiri o Kayi ta o ye Kayi région ye nka Mopti ta o ye Mopti Tɔnbukutu Gawo donc o nana ka na kɛ o ye nka kɔsa in na loi wɛrɛ bɔra en 2011 bon o bɛ ka bila en application dɔɔni n'o bɛɛ nana waleya tuma min na cour d'appel dɔ bɛ Segu cour d'appel dɔ bɛ Sikaso cour d'appel dɔ bɛ Gawo donc o la cour d'assises na kɛ olu cour d'appel bɛɛ la minnu fana bɛ olu yɔrɔw ta ka bɔ Bamako fɛ voilà bon cour d'assises bɛ sigi siɲɛ 4 n y'a fɔ cogo min na siɲɛ 4 don kalo saba cour d'assises kelen kan ka kɛ ni ko bɛ taa ɲɛma ni ko bɛ bonya ɲɛma kalo saba kelen kan ka kɛ o kɔrɔ ye a bɛ bɛn 4 de ma san kɔnɔ nka cour d'assises kɛrɛnkɛrɛnlenw n'a bɛ fɔ o ma extraordinaire session extraordinaire bɛ se ka kɛ n'a y'a sɔrɔ ko affaire ka ca san kɔnɔ 4 tɛ se ka a bɛɛ ban donc kɛrɛnkɛrɛnlenw bɛ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ pour que bɛɛ ka se ka ban voilà. Karamɔgɔ Musa Fɔnba bɛ diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lase an ma. Ono warikaw ka jamana ɲamakɔrɔ Laurent Kudu gbagbo ka denmisɛnnin Zɛbɛ Charles Blegude ka bɛn ni Alamusa Fevrier kalo tile 6 ye u bɛ bɔ k'u jɔ diɲɛ seleke 4 setigi jamanaw ka kiiribulon Cour pénale internationale CPI la ka sabu kɛ CPI ɲɛmaamuso Gambie jamanaden musolaka Fatou Bensouda y'a yira k'a fɔ u bilali min kɛra kiiri ɲɛmaaw fɛ ko ale ma jɛnɛ ye o kumana sɛgɛsɛgɛliw ma kɛ ka se u da de la walekɛlɛ ale ka seerew minnu farala ɲɔgɔn kan ka gbagbo coro ani Charles Blegude kiiri ɲɛmaaw ma jateminɛba kɛ danganiyaw minnu bɔra seere ninnu ɲɔrɔ ka ɲɛsin Laurent Kudu gbagbo ni Charles Blegude ma ko de y'a to ko minɛcogo t'u la ko nka ko n'Ala sɔnna ma ko a na minɛcogow bɛɛ lajɛlen jira u la u ka kokolonkɛlaw bɛɛ lajɛlen na dankɛnɛmaya a fɛ ni nsen u k'a ma ko appel u jɔn bɛ o de kɛnɛ kan ka bɛn ni Alamusa Fevrier kalo tile 6 in ye Laurent Kudu gbagbo n'a ka denmisɛnnin Zɛbɛ Charles Blegude ka bɔli k'u jɔ kiiri ɲɛmaaw ɲɛkɔrɔ CPI la Laurent Kudu gbagbo ka fanga ɲini dɔ Front Populaire Ivoirien FPI ma ɲɛma caman ye sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka Hollande jamana lasɔrɔ ko in ka kɛ u ɲa o ma dɔ ye Henri Dakori table ye farafina tile bɛ yanfa jamanaw ka warisoba Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest BCEAO o ɲɛma kɔrɔ don ale bɛ kɛnɛ kan Bernard Woudin ni ale kun ye Laurent Kudu gbagbo yɛrɛ ka kɔrɔsigi ye ko no wari ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ a fɛnɛ bɛ kɛnɛ kan Pascal Afingesa Laurent Kudu gbagbo yɛrɛ ka ministre ɲɛma kɔrɔ min n'a bilama kɛ bɛ ka jira k'a fɔ Front Populaire Ivoirien ɲɛmaaya tɛ se ka to Laurent Kudu gbagbo bolo
hali ka to ka so denya la ko ale ya nyema kura ye no kɛra sababu ye ka ni Laurent Kudu Gbagbo nɔfɛ ma caman fɔ ɲɔgɔn o Pascal Afingesan yɛrɛ fɛnɛ bɛ kɛnɛ kan dɔw y'a yira k'a fɔ kɔsada in na a bɛ ka gɛrɛ jogo ɲini Laurent Kudu Gbagbo masurunamaw la Konowari jamana kɔnɔ politiki bina k'u jatew do u bi faamu Laurent Kudu Gbagbo a ka lapasabaw kuma diriw mɔ cogo min kuma dira Fatou Bensouda fɛnɛ ka mɔw mɔ n'o ye procureur n'a ka mɔw ye Laurent Kudu Gbagbo ka lapasabaw y'u sinsi fɛn min kan o ye bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ min bɛ nazarala jamana kɔnɔ ni a ɲɛsin bɛ hadamadenya hakɛ lapasalen mɔ ko Convention européenne des droits de l'homme o bɛnkan in ye a jira k'a fɔ maa o maa ni kiiriso y'a jira k'a fɔ i ni bilali ka kan a man kan cogo si la gwɛlɛya ka don i ka yɛrɛma hɔrɔnya la hakilina foyi fɛ kiri ɲɛmaw bɛna fan filaw lamɛn ko in bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn min nɔfɛ Laurent Kudu Gbagbo ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ ka segin ka na Konowari dugukolo kan o de laɲini bɛ a n'a ka lapasabaw fɛ Fatou Bensouda dun fɛnɛ kan mɛn k'o kandɛrɛw Burkina Faso jamana kɔnɔ jamanakuntigi sigi kalata kan ka kɛ kuma min na a dɔn bɛ sa kɔrɔfɔ in lasera ka bɛn ni araba Fevrier kalo tile 5 ye ministeriw ka ladala lajɛ tɛmɛnen kɔfɛ marayɔrɔ ko ministeri fɛ nin bɛ kɛ sababu ye kalata labɛnni jakulu min bɛ Burkina Commission électorale nationale indépendante CENI a ka se ka baara kɛ kalata sɛbɛnw labɛn jogo kunganza ministeri ka fɔla ni o ye Simeon Sawadogo ye ndɛnɛnata a bɛna baara dɔ boloda o baara bi tali kɛ ka yɛlɛma don kalata sɛbɛn bala maa minnu sera don ye Shila olu ka do minnu mɛnɛ be ni olu fatura olu ka jɔsi ka bɔ yɔrɔ kelen min kɛmɛ gwɛlɛya ye Burkina faamaw bolo o ye lakanabaliya min bɛ senna jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a cɛncɛn ka yanfa ni bamajimaw ka wuli ka jɔ ye kalata bɛna se ka kɛ o kɔnɔw la cogo di nka jamana ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ olu kɔni n'u seko bɛɛ lajɛlen kɛ janko Burkina ka den minnu y'u sigiyɔrɔ bila ka sabu kɛ lakanabaliya in ye u ka segin ka na u ka duguw la ka se k'u ka kalata kɛ ministeri ɲɛma n'o ye Christophe Dabire ye kalo 6 de bɛ a n'a ka ministeriw bolo u ka se ka nin baaraw bɛɛ lajɛlen labɛn nka a bɛna se k'a labɛn ka bɛn n'a kuma ye wa ɲininkali gɛlɛn a ma natigɛ daw da kɔni nka fanga sinamatɔ minnu bɛ Burkina jamana kɔni kɔnɔ olu y'a yira k'a fɔ olu kɔni ka laɲini de ye kalata in ka se ka kɛ Burkina jamana fa bɛɛ lajɛlen la wa jamana basigilen fana fanga sinamatɔ ɲɛma dɔ y'a yira k'a fɔ olu ka yecogo kɔni n'a ka gwɛlɛ ka nin wuli ka jɔ ninnu dɔ senna bamanjimaw fɛ maramafɛntigiw fɛ minnu bɛ ka maa nanama sumanenw ni lakana tigilamaw bɔnɛ u nina kalata ka kɛ o cogo la ko gwɛlɛyaba bɛ sɔn ka yala ko nka ko a ma natigɛ da min kɔnɛ nka n'i ye jamana faamaw dafalen ye mugujala la a n'a kɛ ɲankuma ɲiginji b'u da ale bi o jamanakuntigi sigi kalata kelen kadara kɔnɔ Togokaw ta fɛnɛ yɛrɛmankutu baaraw daminɛna u k'a ma ko campagne ka bɛn ni alamusa Fevrier kalo tile 6 in ye maa min bɛ fanga na Togo jamana kunna kabini san 2005 jamana ɲɛmaakɔrɔ denkɛ Fɔr Ɲasingbe do nin y'a kɛtɔ ye k'i kanbɔ manda 4 nɔfɛ nin sen kalata siɲɛ 2 bi ye a la o kɔrɔ ye tako fɔlɔ la n'a ma se ka bɔ ɲɔgɔn na ni kala sɔrɔta hakɛ jɔlen ye a bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ tako 2nan fɛnɛ na maa wɛrɛw minnu bɛ yen n'a n'olu b'u kɔ da ɲɔgɔn na u bɛ taa maa 6 la nka maaw la dɔnnen Jean-Pierre Fabre ANC fanga ɲinindɔ ɲɛma ani Agbeyome Kojo jamana ɲɛma fa Ɲasingbe Eyadema o ka ministeri ɲɛma kɔrɔ yɔrɔ min kɛra gwɛlɛya ye kɔrɔ yɛlɛma donna jamana sariya sunba la o yɛlɛma fanga sinamatɔw kun ye a jira k'a fɔ manda ka da 2 la a tɛ kurakuraya wa manda min bɛ dan 2 la jamana ɲɛma min ye manda 3 kɛ a bɛ boli o yɛrɛ ka siɲɛ 1 a man ka ale k'i kanbɔ o n'a ta bɛɛ jamana ɲɛma Fɔr Ɲasingbe sera k'i kanbɔ ko i ma bɛn fanga sinamatɔ ɲɛma caman mɔ nka u dɛsɛlen de don i n'a fɔ Jean-Pierre Fabre ale yɛrɛ a ye wuli ka jɔ kɛ ka jamana sariya sunba kɔlɔsi yɔrɔ sɛgɛrɛ k'a fɔ ale b'a fɛ ka jamana ɲɛma Fɔr Ɲasingbe bali a k'i kanbɔ jamana sariya sunba kɔlɔsi yɔrɔ y'a yira k'a fɔ a tɛ se k'a bali Jean-Pierre Fabre y'a yira k'a fɔ ale tɛna da o mɔ a n'a wuli ka se CEDEAO kiiribulon fɛnɛ mɔ o fɛnɛ ka ŋwara da Fɔr Ɲasingbe Eyadema ɲɛ yala ninnu dɔ la kelen na se ka Fɔr Ɲasingbe ɲɛkɔrɔn dɔ ta wa ɲininkali gwɛlɛ nka politiki bina ko jateminɛbaa caman y'a jira k'a fɔ a kɛ man di ka sabu kɛ fanga sinamatɔw ɲɛr'u bɛn dɛ u farafaralen de bɛ ka taa kalata in ye maa bɛ maa la yɛrɛ olu dɔw y'a yira k'a fɔ maa man k'i sen don kalata in na o dɔ ye Tikpi Acada min ye ni o ye PNP fanga ɲinindɔ ɲɛmaa ye
Lesotho ka jamana ɲɛma a furumuso min ni sigasigana ɲɛsin bɛ mɔ ko a kɛna kɛ ka jamana ɲɛma furumuso kɔrɔ fa n'a kun gɛnkunbɛ ka jamana bila ka taa bisimila minɛ Afrique du Sud. Araba Fevrier kalo tile 5 a donnen Lesotho n'a mangoromɔ karila danjɛ la ka taa ni a ye lakana tigilamaw fɛ yen. A kɛlen ka su kelen kɛ faamaw bolo, a sera ka labila ka sabu kɛ a ye wari sara u kama ko caution. Lesotho ka wari dunda dalasi 1000 a y'o bɔ k'o da jɛbɔngolo k'a la. A bɛ se ka taa kaso yanni kiri mako ka se a ma. Musolaka in ko Asiya Tabane a si bɛ san 42 la. Bi jamana ɲɛma furumuso don. Jamana ɲɛma min si bɛ san 80 na. Don min na a bɛ sigi jamana kunna wale kelen tile kelen yanni a k'i jɔ k'i kale jamana denw ye furuba sigili kɛnɛ kan san 2017 juin kalo la. A furumuso kɔrɔ ni o ye Lipo Lelo Tabane ye san 58 o de ni kɛnɛ karabara faaba kɔnɔ Maseru ni marifa ye. Ko in kɔni manga kundara ye dɔ ye nka kɔsada in na jamana faaba lakana tigilamaw de n'a mɛ sɔmi furumuso kura la n'o ye Asiya Tabane ye k'a fɔ ale de bɛ sɔn ka kɛ furumuso kɔrɔ faaba ye. Caman kɔni y'a jira k'a fɔ tiɲɛ don jamana ɲɛma ni o ye Thomas Tabane ye a n'a furumuso kɔrɔ Lipo Lelo Tabane u kun bɛ ka furu sacogo ɲini ka bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ nka ka taa kɛ niko da de ye sa o de ye maa caman kɔnɔ gwa. Polisilakaw kɔni y'a jira faaba la k'a fɔ nɛgɛjuru kube dɔ de sera ka sɔrɔ olu fɛ u ye min kumakan lamɛn. Nɛgɛjuru coupe in jira musokɔrɔ Lipo Lelo Tabane fa yɔrɔ yɛrɛ de la wa nɛgɛjuru coupe sira in tɛ maa wɛrɛ ka nɛgɛjuru coupe sira ye ni furumuso kura Asiya Tabane tɛ. Minisiri ɲɛma yɛrɛ fangasinamatɔ minnu bɛ jamana kɔnɔ ka taa s'a yɛrɛ tɔgɔ la fanga ɲini dɔ ma u bɛɛ kɛmɛ ka co ci a nɔfɛ ko fɔ a ka wala sɛbɛn ka bɔ jamana ɲɛmaaya la. A y'a jira k'a fɔ a bɛ wala sɛbɛn nka a bɛ kɛ tuma min na a m'o kɔni wɔ. Banakisɛ min wele bɛ Chine kɔnɔ ko coronavirus dugu min wele ko Wuhan alamusa bana in ka maa fata taara maa 563 la wa dugubaw minnu bɛ Chine ngɔrɔ yanfan fɛ ani dafɛ jamana wɛrɛw olu bɛɛ lajɛlen kɛmɛ ka jira k'a fɔ daw ka choix u ni Wuhan dugu cɛ. Jɛsilikɛla ni tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ma Organisation mondiale de la santé OMS o kɛmɛ ka wele da k'a fɔ dɛmɛ ka kɛ ka ɲɛsin bana in njilatununi ma Chiningaw ye. Alamisa Fevrier kalo tile 6 ye maa faale kɛra 563 ye. Maa min ni bana yɛlɛma n'o fɛnɛ fɛ o kɛra 28 ni 18 ye. A bɛɛ lajɛlen kɛra Chine jamana kɔnɔ. Wa tile kelen kɔnɔ maa 7,694 a fɔra ko a yen bɛ o de la. Wuhan yɛrɛ dugu a bilama a bilanba danna a bɛ mara min fɛnɛ kɔnɔ ni o ye Hubei ye o fɛnɛ bilanba danna. Wuhan yɛrɛ kɔnɔ a dugu maa ɲɛma dɔ y'a jira k'a fɔ tiɲɛ don Chine kɛnɛya tigilamaw ye wulikajɔw kɛ teliya la u sera ka hali kɛnɛyasoba dɔ jɔ a nɔgɔni fɛ ni ka laban ka yɔrɔba dɔ fɛnɛ dayɛlɛ k'o kɛ sikanamaw bisimila yɔrɔ ye ko nka ko n'a ta bɛɛ ko gwɛlɛya dɔw bɛ u la minɛndanya dilanw ni o ye dalaw ye ani kɛnɛya minɛn wɛrɛw ko ndanya bɛ kɛnɛya tigilamaw la. Diɲɛselekɛna ni tɔnba Nations Unies y'a jira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka nafolo bɔ sa ka Chine jamana dɛmɛ mago jɔn bɛ dolari wari miliyɔn 675 la. Jɛsilikɛna ni tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko Mohamed Da Omo a y'a jira k'a fɔ maski fɛn min bɛ don nun na ni ka maaw kisi banakisɛ lasɔrɔli ma o 500 ani gan min fɛnɛ bɛ don bolo la n'o bɛ kɛ sababu ye hali bi ka maaw kisi o 350 de bɛna bila ka taa jamana 20 ani jamana 4 na. Sɛgɛsɛgɛlikɛla yɛrɛ min bɛ sa n'o bɛ se ka a dɔn ni banakisɛ in b'i la n'a t'i la u kama ko tɛsi o 250 fɛnɛ bɛna bila ka taa laboratoire sɛgɛsɛgɛlikɛ yɔrɔ 70 na diɲɛ ɲɛfɛ. Bill Gates ni a ye Amerikikaw ka waritigiba ye o y'a jira k'a fɔ dolari wari miliyɔn 100 ale bɛn'o don nin banakisɛ kura in jilatununi dafɛ ni o ye coronavirus ye. Chine yɛrɛ kɔ ka maa 200 de yera banakisɛ yera minnu na jamana wɛrɛw la jamana 20 ɲɔgɔn na. Araba Amerikikaw ka jamana ɲɛma Donald Trump kiri min kun bɛ a kun ka sanfɛ wasabulon kɔnɔ ni o ye sénateur ka wasabulon ye a jabajɛra wasadenw fɛ ka sababu kɛ o wasabulon wasaden fanbaw ye a ka fanga ɲini dɔ les républicains wasadenw de ye. U y'a jira k'a fɔ a t'a kun bɔ a ka fanga ka bi i n'a fɔ démocrate fanga ɲini dɔn maaw y'a ɲini cogo min ni o ye Barack Obama ka fanga ɲini dɔ ye. Donald Trump yɛrɛ a bilama a nisɔndiyalen don nka a tɛ se k'i disi gosi k'a fɔ a ka fanga ɲini dɔndenw bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ a tɛ bin dɛ bawo maa kelen yer'u la
min y'i tigɛ ka bɔ jamana k'a jira k'a fɔ a ka fanga ni binni ka kan o ye maa ye fanga ɲinindɔ kɔnɔ ani maa min ka ko kosɛbɛ ko Meteoromne o fana ye waritigiba ye Barack Obama ka mandan filanan na ale de y'i kɔ da Barack Obama na ni Barack Obama y'a bi ka mandan filanan sɔrɔ fanga ɲinindɔ la républicain kɔnɔ Donald Trump ka ko ye ka tɛmɛ diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen kan ale y'a yira k'a fɔ a bɛ kala ta a binni ye Nancy Pelosi yɛrɛ min ni o ye Barack Obama ka fanga ɲinindɔ démocratiw ka musolaka ɲɛmaa ye ni wasabulo tɔ kelen ɲɛmaa don Donald Trump mana k'i tɛgɛ da ale min mɔ n'a yɛrɛ fɛnɛ mɔnɛnen ye Donald Trump to kuma na ni ka gafew bɛɛ lajɛlen minɛ k'u fara ale min kun bɛ kɛnɛ ka araba a y'a yira k'a fɔ nin kɛra kumasuli ko ye wasadenw bolo wasaden minnu ye Donald Trump ka fanga ɲinindɔ les républicains wasadenw ye ni tɔɔrɔ o tɔɔrɔ ye Amérique bɛn ka fanga sɔrɔ wasaden ninnu k'a dɔn k'a fɔ u ni yɔrɔ yera a la ka sabu kɛ nin de kun bɛ se ka kɛ sababu ye ka Amérique bɛn ka fanga kisi ni Donald Trump binni ye Meteoromne min ye Donald Trump yɛrɛ ka fa wasaden ye n'a y'a yira k'a fɔ ni ye se kɛ ale ye Donald Trump ka jigin ka bɔ fanga na a y'a yira k'a fɔ ale ye hakilina in da ka sanga ni a yɛrɛ ka cogoyaw de ye don min na a b'i kale a ka kɔnɔdenw ye n'u ye danaya da kan k'a bila ka na Sénat wasabulo kɔnɔ a y'a jira u la u ɲɛkɔrɔ ani Ala ɲɛkɔrɔ k'a fɔ a ti don janba la maa si fɛ u kɔ kan o kumana ale ni Ala camancɛ la min kan ka kɛ Donald Trump ka fanga ka bi ka sabu kɛ a ye ko min kɛ ni o kan ka kɛ a ka fanga bi kun ye a ko in y'a nɔ minɛ ka taa wali jamana kɔnɔ Amérique jamana den ɲɔ dɔ k'a fɔ ko jamana kuntigisigi kalata a sɛkili filasiri bɛ sɔn ka kɛ e de n'o ni ɲɔgɔn cɛ o kɔ ka e k'a fɔ wali jamana mɔɔw mɔ Ukrainikaw a jamana ɲɛmɔgɔ n'a b'a fɛ ne ka fanga k'aw dɛmɛ ni nafolomugu ye ne ɲɔgɔn dan kɛ ɲɔ jamana kuntigisigi kalata senfɛ ale de bɛ sɔn ka k'a ye u ka tɔ kɔnɔ a denkɛ min kun bɛ baara la aw fɛ yen a ye sɛgɛsɛgɛli dɔ dayɛlɛ ka ɲɛsin a den mɔ n'o sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ la k'a yera k'a fɔ a den ye yuruku ko kɛ o n'a kɛ sababu ye ka fa mankutu tiɲɛ yanni ne n'a ka ɲɔgɔn sɔrɔ cɛ jamana kuntigisigi kalata kɛnɛ kan a bɛ kɛ maa kuma sulilen ɲɛ ye ne n'a bi ka mandan filanan ɲini ko maa min b'o kɛ k'o tigilama ye janmanji ye o kumana o de y'a to ale y'a ɲini a ka bi ale kɔni ka laɲini ma se k'a to a ka bi bawo républicain wasaden bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ u tɛ jɛ n'a binni ye fɔ ale kelen o fɛnɛ kɔlɔlɔ dan tɛ ale mɔ a sigimɛ n'o ye bawo Donald Trump bɛ fanga na o tajuru sarabere ka ɲɛsin ale mɔ fanga ɲinindɔ kɔnɔ o tɛna bala ale la o fana de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka sɔrɔ fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ye ma kunnafonidiso ɲɛmaaso fɛ ani cɛ aw ka lajɛli la ni Ala ye sini yira an kɛnɛ na ani Kafunɛ Bacili bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ aw k'an bɛn